mais ebe ka fɛn min fɔ don ko kɔrɔ do b'a la ko kirisi do i fana ka masa ye fɛn min ye i ka ala ye fɛn min ye ngi bo o de mankutura i kan k'o kɔrɔ dɔn donc Maxina fi abadan ti mutakimu ye a b'a bɛɛ de kɛ foyi tɛ se ka sanga ni i ye i mako bɛ fɛn o fɛn na i tɛ se o sɔrɔ ko tɛ se ka gɛlɛya i ma donc a fɛn tɔgɔ man kan ka sanga ni i ye y a pas concurrence tout ce que tu veux là y a pas concurrence vocal suivant siru yɛrɛ i tɛ se ka siru valeur lɔn tant que n'i tɛ kuranna dɔn i tɛ tafsir dɔn tafsir yɛlɛma ko cogo tafsir yɛlɛmana siɲɛ joli tafsir yɛlɛma ko joli lo bɛ yen arabukan différence la ala kuma dɔw ti faamuya ɲɔgɔn fɛ u yɛrɛ damaw t'u kɛ ɲɔgɔn ka kuma dɔw kɔrɔ dɔn dɔw k'a fɔ wagalew dɔw k'a fɔ ko kuru dɔw k'a fɔ ko sigilan a bɛɛ fɛn kelen u bɛɛ bɛ fɛ ka siège de fɔ mais yɛlɛma ko joli ne y'a fɔ sisan wagale kuru sigilan a bɛɛ fɛn kelen i bɛ taa jamana dɔ la an fɛ farafinna yɔrɔ la minnu bɛ bamanankan fɔ u b'a fɔ sigilan maa de ko kurun dɔw b'a fɔ a ma ko wagale mali la maliyɛn fan caman bɛɛ b'a fɔ ko wagale bon mali la n'i taara fɔ ko kurun kɔrɔ de ko pirote batodeni min bɛ kɛ ji kan fɛ o b'a pousser n'u bolo ye o de ye kurun ye mali la n'i nana n'u fɛ bobo yan burkina u b'a fɔ ko kurun u b'a fɔ ko sigilan anw b'a fɔ de ko sigilan sa sigilan e yɛrɛ ma deli k'o faamuya donc kanw yɛlɛmalen de don bon comme an bɛ baabuw tigɛ ka don dɔw la nin bɛɛ ye faamuya dɔ de ye adamaden ka ɲi k'a faamuya e bɛ ka ko min ɲɛɲini k'o ɲɛ sɔrɔ e bɛ fɛ k'o turu bisi k'o turu biyɛ dumu kaman sɔrɔ e yɛrɛ m'a ɲɛdɔn fɔlɔ i bɛ sɛgɛn o siru dogocogo bɛɛ de ye nin an farafinna bolo donc an bɛ kumana hali bi Maxina fi abadan ka mimunu de kan mais n y'a fɔ an ɲɛna n ko anw tɛ ɲina sabu kɔ ala ye sababu min daminɛ hali sini bɛɛ ko maître Badara Aliyu ensemble pour réussir secte na pɔ jama tɔgɔ bɛ fɔra duba mankan wuri nɔ ka diɲɛ bɛɛ cari wallahi fɛn kelen don ŋaniya ɲumanya k'a ɲɛsin diɲɛ ma ala kama a cira kama donc tuma kelen kelenw na an bɛ fɛn dɔw di diɲɛ bɛɛ ma n'o ye Facebook ye n'o ye Instagram ye WhatsApp an ka YouTube n'a ɲɔgɔn na réseaux sociaux sanfɛ ala kama a cira kama a dafani caman limaniyana an ka ala tɔgɔ diiniw de kan parce que a bɛɛ daminɛna Facebook sanfɛ an tun b'a di fi sabilillahi wa rasulihi voilà n'an k'an bɛ don a histoire la a kumaw ka ca kojugu i m'a ye n'a bɛ mɔgɔw nafa camanba b'a n'u bolo a bɛɛ ye tiɲɛ an b'a di diɲɛ bɛɛ ma a ka diɲɛ bɛɛ nafa ni ŋaniya jumɛn ye mɔgɔw k'a lɔn ko ala tɔgɔ ye tiɲɛ ye m'a fɔ Jésus ta tɛ tiɲɛ ye dɛ m'a fɔ Abraham ta tɛ tiɲɛ ye dɛ m'a fɔ Nuhin ta tɛ tiɲɛ ye dɛ ayi bɛɛ ta ye tiɲɛ ye mais ne lan bɛ fɛn min na o de ye ala subhanahu wa ta'ala Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ninnu kumakan ninnu ni limana n'a ye ni baara kɛ n'a ka fɛngɛw ye livre ye walima ayaw verset o ka kɛ tiɲɛ ye i ka limaniya i ka don silamɛniya na a camanba de bɛ ne bolo kelen dɔrɔn de tun bɛ n bolo n bɛ baara kɛra n'o de ye yanni saya cɛ n mako tɛ dɔ wɛrɛ la o kelen min bɛ ne bolo ne ye tiɲɛ joli sɔrɔ kuranna kɔnɔ ne b'o mara ka mun kɛ o bɛna mun ɲɛ ne ye sini o kosɔn ne tɛ sɔn o ma ne tɛ se ka kɛ mɔgɔ jugu ye ne kɛra mɔgɔ jugu ye n kɛra maa jugu ye ala de fɛ n bɛ min dɔn a tiɲɛ ka ca n b'a bɛɛ cari diɲɛ fɛ yanni saya don cɛ o bɛ kɛ a ye dugawu kɛ dɛ ala ka sijan ni kɛnɛya di an ni aw ma wallahi n'o kɛra a bɛ fɛn dɔn an ma sigi ni min ye yanni diɲɛ wuli cɛ n ɲɔgɔnnaw fana bɛ na génération de génération siga foyi t'o la parce que n y'o bɛɛ aladari kɛ ka ban ok donc ni min n'an b'a fɔ a ma ko siru min an bɛna a nasira fila de yira aw la nasira fɔlɔ o ye jalibu ye o bɛ di diɲɛ bɛɛ ma ani ensemble pour réussir jama bɛɛ a secret foyi tɛ dogo nasira filanan o ye a samiru yɔrɔ ye e bɛ zago ya samiri yu a fisamu min wa hami min n'a bɛ tagamana ni Maxina fi abadan ye n b'a complet di aw ma savant privé jama o y'aw ta ye an ye layiru min ta a tinbɛra han nin bɛɛ kɛra bi Sheikh Tanapɔ ya Habib i ni ce
نيغو حبيب انتينا شيخ عبد الله كمارا شكرا جدا بارك الله فيك الله يدخل في جنة الفردوس إن شاء الله. Vocal suivant.